Nga foli bi manden cɛna muso bɛɛ lajɛlen ne babu mankan don. N b'a ɲini bɛɛ lajɛlen fɛ a ka kuloma dɔ n bɛna kuma min fɔ aw ye. An bɛɛ ka faso kanu kɛ an tagabolo ye. Sabula dinɛtigi si ka dinɛ ti ɲɛ i bolo n'i ma ni faso kanu. An bɛ wagati mun na tiɲɛ don gɛlɛya bɛ yen nka o tɛ sababu ye an ka faso buruja. O tɛ sababu ye an ka jɛ ka faso ci. An ka jɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma ka se ka an ka marabaaw dɛmɛ jamana ka taa ɲɛ. N b'a ɲini aw fɛ a bɛɛ ka kumakan in lamɛn kosɛbɛ. N bɛ yafa ɲini kɛ jama bɛɛ lajɛlen fɛ. A k'an bɛn episode wɛrɛ la.